an karamɔgɔba Seyid Sherif Usman Madan Haidara ale kumana an ye kinɛti ko kan barisabula a bɛ wagati bɔ kuma caman bi ka fɔ nin karamɔgɔba in nɔ kan kinɛti ko la ayiwa mɛn kɔni dan ye mɛn tigila ye e ni ne an bɛɛ lajɛlen an ka jɛ an ka a Seyid Sherif Usman Madani Haidara lamɛn nin wagati. C'est-à-dire ne lafiyalen don la parce que comme aw de bi dekun nin ko in b'aw tɔɔrɔ aw b'a yɛrɛ sɛgɛn ne y'a fɔ yan nin kana aw tɔɔrɔ ni anw tɔgɔ bɛ se ka maa o maa ka du balo an ka du balo ni tɔgɔ ye o t'an dekun parce que mɔgɔw ma min faamu ko Haidara ko tan walima Haidara ye nin kɛ diɲɛlatigɛ la o ti foyi tiɲɛ Haidara yɛrɛ ye mais n'a bi mago ɲɛ dɔ ye dɔrɔn a y'a to mɔgɔw k'u mago dilan parce que diɲɛ sigilen bi nin de kan dɔ bɛ yen ni e tɔgɔ ye a bɛ se k'a ka denbaya balo bon n'a ko a b'o bɛɛ kɛ kɛlɛ ye a bɛ gɛlɛya parce que u ko ne yɛrɛ b'a la ko ne yɛrɛ b'a tɔn in na ko ne yɛrɛ ye fɛn in san u bolo k'a tɔgɔ ye di kanɛti bon mais kinɛti bon k'a sɔrɔ a ka haramuya u ye nkalon de da ne na ne ta bɔra Faransi badama fɛ o ka ca san 10 ye bi olu y'a ye sisan de o ne y'o de fɔ hali n ka jaabi la komi u ye jaabi in tigɛ u ma sɔn ka a tɔ k'a la a bɛ ne bolo a ka ca san 10 ye o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ t'a dɔn min don Adama Kanɛ natɔ ka bɔ Amérique de wa Faransi a nana fɛn dɔ di ne ma komi ne bɛ ordinateur la tuma bɛɛ a ko n k'o juru don n kan na o vitrine ko fɛn dɔw bɛ bɔ ordinateur la a bɛ mɔgɔ degun ko n'i b'o don ko i bɛ kisi a tɔɔrɔ ma bon a tilala ka na ni baranin ye ko ni n bɛ ji min ko n k'a segin a kan o ka ca san 10 ye bi ne y'o de fɔ a bɛ ne yɛrɛ bolo a ka ca san 10 ani ne y'a san olu fɛ ne b'u ka tɔn na o ka jan ɲɔgɔn na n ko mais ne kɔni ma nafa y'a la a bɛ ne bolo a ka ca san 10 ye bon peut-être fɛn bɛ se k'i nafa i t'a dɔn quoi mais ne ma nafa foyi ye butelinin na e y'a faamu wa voilà parce que a kana o yɛrɛ tɔɔrɔ n'a tora ka fɛn dɔw mais a y'a da de u kan a tigiw b'u dahirimɛ sɔrɔ a la ni ne tɔgɔ ye mais Ala b'a dɔn u ye nkalon danna bon mais n'u b'u dahirimɛ sɔrɔ a y'a to mɔgɔw ka balo mais a bɛ ne bolo san 10 hali sisan tan sigiyɔrɔ la a sigilen bɛ ne kɔrɔ de ne ka ji bɛ sigi a kan a ka ca san 10 ye a ma bouger a filɛ ye mais ne tɛ se k'a fɔ maa si ye k'a ye nin ɲɛ nin ye bon i ma nafa dɔn min na i bɛ se ka mɔgɔw su ka k'o ka cogo di ne ma nafa olu y'a dɔn sisan de k'a k'u ka nafa sira sɔrɔ ye mais a bɛ anw bolo san 10 a ka ca o ye bi a butelinin filɛ ne bolo nin c'est ma faamu de a ka haramuya ne ma nafa y'a la ne ma fɔ nafa t'a la dɛ silamɛ n'i bɛ kuma i kuma n'i ka faamu de a bɛ ne bolo a ka ca san 10 ye mais ne ma nafa dɔn a na ne bɛ se k'a fɔ mɔgɔw ye ko a nafa ye nin tɛ se parce que ne ma c'est-à-dire ma kɛnɛma nafa y'a la quoi fo ni nafa dɔ b'a la Ala yɛrɛ b'o dɔn n'a bɛ ka k'o kɛ ni ne t'o dɔn quoi sinon ne ma nafa y'a la dɛ mais k'a fɔ ko ne yɛrɛ b'olu fɛ u ye nkalon de danna a ka haramuya n t'a la ne ta ma san yan ne ta samana ma a ka ca san 10 olu donna na sisan de Ala sago i sɔn